Biye jumai février kalo tile 7 san 2025 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min na b'aw sigi k'a ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka fintigilakaw kɔni tun bɛ an ka jamana ɲɛma ale ɲɛma ni o ye général des armées Asimi Goita ye ka taa san yɛlɛma laadala foli ni ka o kɛ an ka jamana ɲɛma ale la an ka jamana ɲɛma kɔni kelen ka kuma ta sa a y'a yira an ka fintigilakaw la ka fɔ ko lakana kɔni ye fintigilakaw olu de ye wa fintigilakaw kɔni ka lakana kɔni a kan ka kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye jamana kɔnɔdenw olu ka lakana an'u ka bololaminɛw olu kisili o kɔni ma a ye ladilikan caman ni ka o di an ka fintigilakaw olu ma a kɔnɔna la sa an ka minisiri ɲɛma ale tun bɛ yen nɔ ka taga se minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sɔrɔla don koɲɛ olu ma ani CNT fɛnɛ o ɲɛma ka taga se fɛn min ye fintigilakaw ka jalatigiba caman olu fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Conseil des ministres tɛmɛnen na ni kɛra février kalo tile 5 san 2025 an ka jamana marabagaw olu ye hakilina dɔ ni ka o sigi sen kan o hakilina in de ye min ye o de ye ka se ka musaka bɔ jamana kɔnɔdenw olu kunna ni o bɛ bɔ sira min fɛ o de ye nɛgɛjuru ci o sira fɛla o ye ni maliyɛnden kelen kɛ e kɔni ye crédit 200 la ni ka o ta 180 de kɔni i ta ye dɔrɔmɛ 20 o bɛ taa an ka jamana ale ka wagandɛ o kɔnɔna la Maltel ka taga se Orange ale sira fɛ Orange Money ka taga se Move Money o fɛnɛ ma maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ 2000 kɔni bɔ i ka compte ale kɔnɔna la sa a 2000 kan ka bɔ dɔrɔmɛ 20 nka sisan a bɛna taa dɔrɔmɛ 40 na 20 o ye jamana kɔni ale ta ye. Jamana ɲɛma kɔrɔ ni o ye Alpha Umara Konare ale tun bɛ Togokaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a taara Togo jamana ɲɛma kɔrɔ min ni ale tayana ni o ye Ɲasinbɛ Iyadema ye o ka taa ni san 20 hukumu kɔnɔna la a tun bɛ yen nɔ février kalo tile 5 san 2025 a taara Togolaw ka jamana ɲɛma ka wele kɔni ni ka o jaabi ni o ye Fort Ezomina Ɲasinbɛ ye Fort Ezomina Ɲasinbɛ yɛrɛ kɔni a ye farafinna jamana ɲɛma kɔrɔ kɔni ni ka jɔnjɔn kɔni di olu ma baara in hukumu kɔnɔna la. Inspecteur général la Sulemana Traoré ni ale tun ye polisi ɲɛma kɔrɔ kɔni ye ale kɛra Segu gouverneur ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ka dangan kɔni ni o ye général Yusufa Kone ye o ye a nɔ la bila. Égyptiens ka gouvernement kɔni ye fura caman ni ka o de kɔni bila ka na di Luxembourg dɔgɔtɔrɔso ma olu ma walasa kɛnɛya kɔni o bɛ se ka sabati cogoya min na a kɛra kɛnɛya minisiri kɔni ale ka yamaruyaw olu kɔnɔna la Egypte gouvernement ma u ka laɲini y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye lakana o bɛ se ka sinsin cogoya min na ani fura ko bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔdenw bolo cogoya min na o de hakilina y'a to u ye nin furaba in kɔni ni k'a ta ka di Luxembourg dɔgɔtɔrɔso ma olu ma. L'Américain ka jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye ale kɔni ye USAID kɔni ka baaraw bɛɛ ni ka olu jɔ février kalo tile 6 san 2025 ni kɔni kɛra gɛlɛya ye bankasikaw olu bolo kosɛbɛ ka sababuya kɛ ONG in kɔni ale bɛ ka arajo dɔw kɔni ni ka musaka di ma walasa u ka se k'u ka baara kɛ cogoya min na caman bɛ yen nɔ o musaka kɔni bɛ bɔ USAID ale de kunna fɛn min ye USAID maaw ye ni o ye ONG olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sida kɔni bana bɛ maa mun na ka taga se sɔgɔsɔgɔnijɛ bana ma olu kɔni banabagatɔw ka furako bɛna gɛlɛya kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔso olu kɔnɔna la ka sababuya kɛ fura in kɔni a musaka bɔ USAID de kun min ni ONG kɔni bɛ bolodi ɲɔgɔnmaya baaraw olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Février kalo tile 4 san 2025 fɛn min ye pankurun dɔ ye a bɔra Nigerikaw ka jamana o kɔnɔna la min n'a jiginna an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ maliyɛnden 147 de tun bɛ a kɔnɔna la olu kɔni y'a laɲini ka segin u faso ale kɔnɔna la yan nɔ a 147 la muso 4 de kɔni bɛ a la ani denmisɛn 5.
kabi février kalo tile 5 san 2025 nɛgɛ kaɲa 19 o wagati Dawuda Magasani ale Imam Mamudu Diko Masurunɲama ye ale kɔni tunnen do ni wagati na maa si ma kɛ ala ye ni ka a ta yɔrɔ dɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'a ɲuman ye ka na a ka denbaya o kɔnɔna la. An bɛ taa an ka bɔlɔlɔsira kunnafoniya ale ka ni o ye TikTok ye fɛn min ye Ashle Traoré ye ale ni Lolita ye ni b'a fɔ ma ko gitarinitigi ni maa fila kɔni bɛ kasobo ale kɔnɔna la ni wagati na k'a sababuya kɛ u ye dalamankan caman ni ka o kɛ bɔlɔlɔsira ale kana la o de kɛra sababu ye ka ni maa fila ninnu kɔni ni ka u don kaso la u ka kiiri bilalen don ni ka marisi kalo tile 25 nataw o ma kɔnɔ san 2025 an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma k'o kɛ a fura ye. Mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi nin ka da kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw ulu kɛnɛ kan.